ka daminɛ Kayi kɔnɔ fo ka taa se Kidali ma radio fɛn o fɛn bɛ yen minnu sɔgɔlen bɛ radio Rabɔ FM na ni waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri la minnu bɛ a ka yɛrɛ kɛ internet sanfɛla la an b'u bɛɛ lajɛlen fo inshallah taala an bɛna kuma di karamɔgɔkɛ ma faliyatafaddal mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون إن الذين لا يرجون لقاءنا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم رب العالمين ولو يعجل الله للناس شر استجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون وإذا مس الإنسان الضر دعا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين من بعدهم لننظر كيف تعملون وإذا تتلى عليهم آياتنا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع عذاب يوم عظيم قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما هم فيه يختلفون ويقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون والذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون الحمد لله ثم الحمد لله قرآن الدكريو بين مني كنا بمنغالا كوا ولا لي كوروندو سورنا فومو تفسير إن شاء الله القرآن
sulandana o aya kana bla sekinana an joray kunu wa amina tawakkalela insha Allah katumna qur'anu sulandana o aya sekina amina andamina insha Allah taala suratu Yunus aya mi no kono nye bi an kuna fani ka fo masamiye ka adazigi dazigi ka siyoro kayo ke muso au ka se ga jatew don ani san hakew o ko wali mi ñoy ala man nge banza o aya yi a safela min ni o forasta nene ni e ñebola hanni mamo fina yelendigi ye kalo bi tile ka noro singa tile ka yele singa dolo fana bi a singa fe dagriya telna tile de kotigi norma fet to tay anye do singa tile fe kana nga baraka ne kore to be kan noro mena tile la nga bajwe tile ka fo ni make fuude nye cere de be ka fayta cemi men gono no do wole do o ye armadiya re kono ikato ka fo mana armadiya be dibila ate adaba mado yere ofma physiquement farko la anye bala to be ka fo norma fet to be ka noro be na tleve opmana sulaimi hankali ji ka fo ruhaniya fana ta fafe ala noro ala don ala donu abele jeli tlede muhammad sallallahu alaihi wasallam kide tawbe akore ko kaloni do low o de tien be ka fo ala fe kuma labana ala man nge gwanza o gwanza miene anga do ka fo anye be femina anye koro farkolo la o kumana ala ka cidenw fana ni adamadenya yɛrɛ dilan ko ɲuman tɛ se ka taa o kɔ o kɔni tɛ adamadenya o y'a sɔrɔ a donna ngalamana a bɛ ɲaami kojugu f'a bɛ k'i n'a fɔ bagaɲa ka d'a ka dibi don mɛ ni kalo ani tile tɛ yen bi ani dolow adamadenya physiquement mɔgɔw b'a kɛ cogo di taasira bɛ dɔn cogo di segisira bɛ dɔn cogo di kisi kasaramafɛnw ma o bɛ kɛ cogo di nka tile o min ye nɔɔrɔtigi ye yelentigi yɛrɛ yɛrɛ ye hali n'ale taalen don i b'a dɔn kalo b'a ta fɛ ka na baara kɛ su fɛ o y'a sɔrɔ a yɛrɛ dogolen don nka kalo ye nɔɔrɔ min sigi a fɛ o ni dolow u bɛ na n'o ye ka su ɲɛnamaya n'a yɛrɛ bɛ kɛnɛ ka waati min tiɲɛ don kalo bɛ yen dolo bɛ yen tile fɛ nka a tɛ ye nka mun na tɛ ye tile nɔɔrɔw de kama tɛ ye o tuma muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ale ka cidiya nɔɔrɔ bɛ ciden tɔ bɛ ka cidiya nɔɔrɔ bɛ ale ta kɔnɔ o cogo kelen la n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah kaba nabila ibrahima nabila idrisa a bɛɛ b'o ta kɔnɔ tile bɔlen filɛ nin ye dolow bɛ yen kalo bɛ yen u bɛ yen dɛ nka munna ne ni e ɲɛ tɛ u la ka d'a kan nɔɔrɔ bɛ nɔɔrɔ datugu tile nɔɔrɔ yɛlɛm'u kan a bɛ n'a fɔ u tɛ yen k'a sɔrɔ u bɛ yen ni tile y'i jɛngɛ tuma min sa olu fana an bɛ yen o bɛ sɔrɔ ka da kɛnɛ kan nka a t'i n'a fɔ ko tile fɛ dolow tɛ yen dɛ nka tile de nɔɔrɔ kama n'u tɛ yen a b'o cogo kɛ muhammadu sallallahu alaihi wa sallam n'i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a banna dawuda ta yakuba ta yusufa ta zakariya ta nin kira nin bɛɛ lajɛlen ka kiraya i y'o fɔ n'o fɔra ka muhammadu ta bɛ yen nka ni muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ale tɛ yen u fana bɛ da kɛnɛ kan ka u tanu kɛ kama
tile bɔra fa dugu jɛra sa i ka yele fa i ka kuran fa i ka lamba fa a tɔgɔ di min da ye kuran yɛrɛ o min da wala min da ye pando ye min da ye tɔrɔsi ala ko tile bɔ masa a y'u fa m'u fa o maa mago t'a ta in na bilen dɛ donc nabi Musa ye kira ye Dawuda ye kira ye Sulemana ye Yakuba nka n'a fɔra Muhamadu Rasulullah ye Dawuda i ta in kun tɛ ye bilen Yakuba i ta to yen Burama i ta to yen karamɔgɔ n'a mɛn o kɔrɔ tile bɔra aw bɛɛ b'a kɛrɛfɛ sa de aw tɛ jate bilen a ma fɔ a tɛ kiraw ye dɛ foli b'a ye aleykum salamu aw fɔ nka maa jama cɛkɔrɔba ka ko bɛ yen ka ban aw tɛ se ka fɔ o kɔrɔ baara in de nka k'a fɔ kira ko banna tiɲɛ ma f'i fɛ a bɛɛ bɛ Muhamadu ta nɔrɔ in de kɔnɔ sa kutuba min kɛra bi a daminɛ n ye min fɔ k'a fɔ Muhamadu ka ko bɛɛ bɛ khatamiyati a kɔnɔ nɔrɔ ti tɛmɛ nin kan nɔrɔ ko banna an y'o misala min di kutuba la o cogo kelen don Muhamadu bɛ cidenw jɛla ten a bɛɛ b'a ka nɔrɔ minɛ a fɛ nufassilu l-ayati liqawmin ya'lamuna ko dɔnnibaw minnu ye dɔnnibaw ye k'u b'a dɔn k'a fɔ mɛ ka kuma fɔ nin ko bɛ nin jukɔrɔ wa ne b'a jukɔrɔ inna fi ikhtilafi l-layli wan-nahari su ni tile ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ani masa ye fɛn min da sankolo la ani dugukolo la danfɛ kabakomaw la a ko walanda b'o la jamakulu ye jamakulu min n'u bɛ siran a la ɲɛ wa inna alladhina la yarjuna liqa'ana aw maa minnu bɛ yen ni u mago t'a la k'a fɔ u ni Ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn olu ti jateminɛ kɛ nin si la waradu bil hayati dunya olu ta miiriya ni solika wuli ani hakilijaw bɛɛ bɛna diɲɛ in ma watma'unu biha wa u dususuma yɔrɔ bɛɛ ye diɲɛ sɔrɔli ye walazina hum an ayatina ghafiluna olu ni maaw bɛ ka maa minnu ni u ɲinɛ mɛn ni Ala ka kabakow kɔ ni k'a fɔ n bɛna Ala ni ɲɛnamaya in banna ani daba masa yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye kɛ maa minnu mago t'o la n'u ka miiri yɛrɛ t'o kan olu ka ɲɛnamaya o de bɛ kɛ i n'a fɔ bagan ka ɲɛnamaya o tɛ taa si mina miiriya caman ye masa min ye nin bɛɛ ka an ye fu fasa ye siga t'a la o na taa ɲininka o de la dɛ n ye nɛɛmaba minnu k'a ye ka san 50 joliw d'a ma diɲɛ kɔnɔ a san 50 joliw a su a tile a waatiw u kɛra mun na fɛ yala aw taasira ne yɛrɛ la wa aw ma taasi yɔrɔnin ta dɛ aw kɛra i n'a fɔ baganw kɛ diɲɛ kɔnɔ k'a da ka sunɔgɔ fasa yi aw ka ɲɛnamaya bɛn n'o ma aw de tɛ baganw ye dɛ baganw yɛlɛkɛra olu kan u sogo ɲimina u ye baarabaw kɛ yɛlɛmakaw ka sogo ɲimi a sogo ma ɲimi a n'a ka ɲɛnamaya dana bagan baara ma a kɛmadu don a na dɛrɛ dɛ ulaika ma'wahum nar Ala nan'o fɔ a ko k'i ka dɔn olu tigilamaw u laban yɔrɔ ye jahannama ye bima kanu yaksibuna u ka kɛtaw kama innal ladhina amanu wa amilu salihati i ka dɔn maa minnu lemɛnɛna wa amilu salihati ka wale ɲumanw kɛ yahdihim rabbuhum dabama b'u kana bi imanihim n'u ka lemɛnɛya ni tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im u bɛ alajɛnɛ so minnu kɔnɔ k'i ka dɔn k'a fɔ kɔɲɔw bɛ boli u dɔn o yɔrɔw la ji kan ka boli yɔrɔ minnu dawahum fiha subhanaka kuma wɛrɛ t'u da kɔnɔ ye masa in saniyara dɛrɛ sɛnɛ ye i ta ye masaw siga t'a la anw dugɛ mɛ nin ka diɲɛ kɔnɔ ye dɛrɛ a n'a turu i kɔrɔ fɔ i da tɛ se ka min fɔ diɲɛ y'i kɔnɔ i ye min k'an ye o yɛrɛ nɛɛmaw kun kabako y'an sɔrɔ o saya ko b'a to m'an kɔrɔ kuma da yɛrɛ tɛ yen a to ko jugu an kɔrɔ Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam masaw foli min bɛ u yɔrɔ dama ni ɲɔgɔn cɛ sa o kɔni kisi de ye aw ni yɔrɔ kɛra kisi ye Ala ka nume kisi nka Ala ka kisi nume an ni ɲɔgɔn cɛ wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin dakuram yɔrɔ kɔnɔ bɛ taa laban min na sa o ye tanu bɛ masa ye sanu bɛ alamande i ka baara i ye min kɛ e yɛrɛ bɛna ye jɔn wala nin tɛ foyi ye ne nɔ b'a la wa a bɛɛ bɛ segin Ala ma wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin a dakurunya a tanu a kabako yana fɛ a bɛɛ bɛna laban min na tanu ye ngalata ye i yɛrɛ baara min kɛ diɲɛ kɔnɔ ɲuman na i yɛrɛ bɛna bila i ɲɛ kɔrɔ ka na ye ne yɛrɛ nɔ don wa
masaka turu woro de ndo ko ka fonna ni ndo ko fara la wera juru do de ke ndara bana ba to fu yen ga karsa yi yen ma ka mawye yen afla su chama ke a chedo shu joli minge yeshu ngana doy ni che ayala kene mi mela no da to wulla ka shu jogo yenda kene jen ya dimo masa ngum siga mina ya mina ai ke kamun dale to banana abe chori yemo ngala la o ja kene te tai o kene ti mi kene masa min dai o way ka do ka fo way ka bara chamandara o fa se mini bolomi ni ya sali tanoy kana panen nengumi nengu taiwa ala man nengu ni minu magu ala jina deo ini robe mi ne ro do gaira sade wana ya takata abe talaba masaka turu ngorala Joseph lam ngai tadwa du ko lo itaiwa ibe ka fiami sama ka filimu adama deni ni yoro bita ba ko la te pew kamo ko alijina ko mana de ko ram talaba ni ngoy metti gomi de anga nan do ko anga na an yoro ta amma foy ko alhamdulillahi rabbil alamin wa akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin o febe talaba na amal make ne de ni ngalo abengalo lagi kay minye o de ni alhamdulillah na damino na de abi talaba o de la cedo ala ko kanga nyovo ala rakute de ay ala ko do mi vene muhammadi ala ko man lam yashkuri annasa lam yashkuri allah kada ko be ngala tay ko nga ala mako gadi sababu de o de ko ma ala re sababu tataw to ko wi sengem ni nge toro mi ndara ko ani la jible afna ki ko mo folo do ka ko le ba tlola ko dong de lado ngamunya bola afara la halado de sula kasi nga bara num la de jira yere la wa ni adam ne kata betani bi ta bam pe anya to fefenda abo tula sura siake aduna ta porta normal cena ibifu cena ayra dalama ani eli mane adai ayaw nyonote si sangada normal dun dabi baza peu muyo normal ze kodowari ni yota ebna ka bo ay normal tede ala re kodo ka yire pia katon me drisamo to sidigmo kadmo abdurrahman kala rajulu karlangana ne ngamure meno ne ta bitanga warina ngene jume ne bitanga sabla kalu sarani kanori basadama kanga tasya ke kanona ke willano de nganya nyo de mori lagonge o wuslan anu najju an ka wala ko shu ne jiri wala kata dem ne ko do wari ma war soro wara ma janye kada ka ni kalo fla ke ala ya latke kalo fla mashi ma urdi bike wusta bi wusu ne ga wala bitta tutlan selbi ke gan be ko ala ne ga se war soro nga se ga tamal la ala ko abada ndaki umar nga to fanena ngami ndara kana ko yodi o ma sisa kalo sabana o juma folo o kara juma o kara seleba galori o juma folo ko mi me nda foy la ala barako tile saba qur'ana she kelemi ve mo jigi ne bara wera law ngo qur'ana kalay ana wurna febe ala umar ka war soro ga se ga ta kala malla o frata ngane jugu yewo o yete ngama di ko ba korwa ne ma di ko era kala ma ni ala deli kendo fenzana maundu nga men ngania mi no fe
ala yɛrɛ b'o dɔn ne b'o dɔn jatigiw yɔrɔ wɛrɛ selibakalo juma fɔlɔ ni wulila ka tajiru se n'o ye dulɔn seli ye n tora seli wele ka sunɔgɔ in da Allah subhanahu wa ta'ala na jira kati ka bɔ kɛnɛ ma Allah subhanahu wa ta'ala na suko min jira ne na n'o ye hanna y'a mɛn ka kɔrɔ kaba fina a bi pɛrɛn a bi yɛgɛru kabakuru bɛɛ ka jigin Burukina kan ani tasuma o waati a fɔ o dubalita a sɔrɔ a ma kɛ Burukina ye o kɔfɛ kalo nana bɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ahmadu bin allahi rasulillah ko sɛbɛn kalo ka nɔrɔ la kalo nana jigin duguda fɛ a yɛlɛmana ka kɛ a tɔgɔ de seleke naani ye sisan komi tableau sɛbɛnni fana yɛlɛmana a kɛra ja al-mahdi mahdi nana donc sanji misɛnnin b'a kɔrɔ ne kɔni bɛ ka filɛli in kɛ dɔ bɛ kalo kelen fɛ ko ne kana nana o ko n ka sɛbɛnni in da sɛbɛnni farikolo la ka bɔ ne sɛbɛnni ta ka bɔ kalo la tiɲɛ na a ye farikolo ta o yɛlɛmana ka kɛ jɛgɛ kɛnɛ ne bolo jɛgɛ kɛnɛ bɛ na ka bɔ n bolo ne ko de nin kɔni ye kabako ye a mahdi ko min fɔ n'an y'a mɛn fɛn o fɛn ani an karamɔgɔ ka ca la san 3 kɔni man ka tɛmɛ san 3 kɔni tɛ tɛmɛ fiyewu f'an ka mahdi kibaruya mɛn ka bɔ jamana kɔnɔ a banna n ka miiriya t'ale kan o ala de ye nin diyagoya jira wa n ka miiriya ma ɲɛ jatigila ko tɛ suraka ko dɛ an bɛ sangarilakaw fo n jatigi bɛnna filaw de ma Konowari Bugunikaw don sangarilakaw avenir 17 Treichville ma ɲina kɔ n ti ɲinɛ fana o ko kana ta nka n ye sira ta n ma sɔn ne tilenna ka yaala fo tile bɛ ne ka bin dɔ ko ma karisa ni zo ɲ'i sɔrɔ sisan i bɛ yaala la o b'i ka a tɔgɔ ye di a dugu kɔnɔ ko i ka saki nafolo b'a kɔnɔ o b'i fa nɔfɛ dɛ ne ko n tɛ maa dɔn a ko i tɛ maa dɔn su de bɛ ne ka ko tile bɛna ka bɔ kuma misiri dɔ filɛ taa o la taa fɔ u ka siyɔrɔ di ma misiri kɔnɔ dugu jɛra i bi taa o misiri in ye arabu ka misiri de ye cɛ y'o fɔ ne ye ne taara kɛ ja ne bɔra kati yɛrɛ min na ne t'a dɔn ne fana ye arabukan fɔ ka siyɔrɔ ɲini u fɛ ko n ka si tɛ baasi ne don cogo filɛ ahmadiyya misiri kɔnɔ nka ne bolo arabu ka misiri don n ma deli ka ahmadiyya mɛn arabu ka misiri don zira n'o sira ye nka n nana ye fajiri fɛ u nana u bolo minɛ ka seli ne ko nka an mana ye ba sa de la bolo minɛ ka seli n tɛ n to yɔrɔ ye fitinɛ kɔ dugu jɛra fana paraw n bɔra u man di yɛrɛ an kana ɲɔgɔn ye bilen n bɔra ka tile ka jatigila ɲini ala ko taa karamɔgɔ min bɛ ne kɔnɔ o de bɛ kɛ Umaru bɛ min nɔfɛ n t'a k'i ye nka ala b'a kɔ ala jɔ m'o de kan ne b'o dɔn wa ni kɔni bɛ sɛbɛn bɛɛ la a ma si ma kana misiri in yɔrɔ la n ko n ma jatigila sɔrɔ ko don misiri kɔnɔ ne bɛ ka don misiri in man di ye misiri kɔnɔ m'o man di ye ka d'a kan k'u bolo minɛ wa isa saya b'u da kɔnɔ nana kɛ o kuma n'an ye seli min kɛ n ka seli sara ka d'a kan bolo minɛ ka seli ni isa saya ko nin tɛ silamɛw ka baara ye silamɛw tɛ nin fɔ nɔfɛ bakisana a taara seli e n'ala cɛ ala de nɔ tɛ ne kun b'a dɔn a ka di n ye n yɛrɛ wa alhamdulilayi Umaru tanu bɛ min n'i y'a ta k'a se ka taa i n'a rabbil alamin maa si ka foyi tɛ foyi ye n'a senna an nɔfɛ dɛ kelen kelen ni min fɔra aw ye sisan ne taacogo k'a fɔ de la n tanu bɛ min a ma dɔn dɛ n taara ka lɛtiri sɛbɛn k'a ci Saudiya la o kɔntoro la n ko jamakulu dɔ b'a ko Isa Sara ala kɛra bɔra o de la n'a y'a sigi yen n'a ma ninnu gɛlɛn ma ɲumanw tɛ ne de y'o lɛtiri sɛbɛn k'an to u ka misiri kɔnɔ ye o y'a sɔrɔ liburu minnu di arabukan la komi u y'u bolo minɛ u tɛ saya fɔ donc u kanu tɛ dusukun na komi u ma kitabu ninnu yɛrɛ kalan ka ɲɛ n ye lɛtiri in de da n b'o la i k'a dɔn k'a fɔ u ka liburu min n'o dira yan ko Safinatu n'o ye ko Mahdi ka kitabu dɔ don Lasi de n'o ye
nabile nungan kunu nyode tataka a papier do yelma te dakuriya do be o de tarane ka ko be ban ngume dibi mina ngume fiendo mina dakuriya kelembe o sinaga yele chenye koroti ngo ala da borasa de o dakuriya fe me mama di ko aya sabe akol ne era miyeni akol nya sabe nga gafe korodo la ka fo isa nyano sabe bi jigi iko mislama tama ma fo de sabe do ma fo ta fo ko na yo de sabe awga tuna Allah subhanahu wa ta'ala nana tuna foni jonjo de mo qur'an laje sulan laje ayan laje hadisa de ala karabo tudi ako nyo dada yang ngoro nyaay ka fa ja do no bo ku ve qur'an ka ta ka fo ako nere segira ka bonga hakilla koroka ala ka fa me de ngoro no ngomu ngoni jeni ma ayira ka fili koro fo tawa nyala sere bayde wa mo to fuila o yor la sababu ma la ko madi ko min jira illa abet le tan ko bo kalo nana akole la ilaha illallah rasulullah ahmad billah rasulullah sadi fo mo hadi bodugo wala fami ndo na nganya min ndo na ndarani mafla wara eve wala bi ko do kete ne asro kalmale vlabe abdurrahman kunate ali sidiga adam ube ka korne muso ni do muso akadu yo katanga ufana tume chugo dula te chugo tei nenda na fina dula ngata na misa sara ngata wa karate de buri an sababulla an ga mi sandan de gesra fesa ani jini pantalo ni jini jagetu de sa yugu la yugu so ma jaw ka an va be prepara ka letri jikal basama mo wa anda to do an zela sanda am sra fe do ke an gon gisegi fanan zara sra alfa do ko mi do ke alfa letri blaga mi do ke ala ka gele fa fe na bi so sra ala ko benno ga yaani ja ko de banata o ngala ka sira ruma ka sira tekli abo ngona ngata mo doni ana shiro la ni ana kalo ngi yodla kalo flaget bi man do la ka tame ala ko ta do ayere tane bulwa man kana allah kana lahu no joro ka baya to tane bulo aka sandai ma ka sangila ne kalo durune de alai nga kana dimide aka na koroto ni ala ko dlato e ba ka be aka ci be ado klete nyo va je do dabra kala anyene be kala ke jode ala ka sirai sangalel kalo duru fasai anziran zero la o na kundana on data ci mo sanda yera tumite mo kada ka on da fe toro kanzura anda fe nga bana ngon barake ka wari don ala ka ina de atna wari bo wana si on da do jena mina do avion kono do mara fa bla la domi o dongele do ngara avion kono andna do to be folla sabe mi awdon ga kisabi angale bena be an wa fe ka tetra ala o be boy ka ka tay pian on go nata be atoko do ma bu fo jen nabi farajie ati farafi bu ya fo larandao o ko de farafi wa fo de abidul alami je ga jo o bo de fam ngaw zirai domi ay khalifa nanna sura mi do ga ya ka toto bata kami kada ko yado anye feme ge kana o be nerega nashiju ninga walaw ninga atoydi ninga walaw ni atoydi wuslaw nda do tura fami rabli nga amma ke to ibo ko fo to mi chugodi nashiju inodo inotere ikala zara ni nakulu ala ya latge andara basara ka kala zara libi andone libi ambassadeur me ko atoydi البغاي كنتا واسرو مري اما سدر مودو البغاي كنتا باسرا کا وری نالمو اياچي باسرا او اتوني مو فو باسرا يو واسرو دويل ماني ماني كرو on gagne koyi anye kome ay ko chamanye de on ga pam no fe wa akhir dawana alhamdulillah rabbil ala jeni ruka uka kaba ko nu ga nema febbe jelo binay ka fonni de on noye ni yasine
ngani magagal tigi ibi yere ngani iya se dungo do ibina ye foy ite wala yu'ajjilu an-nasa mo ba to anna allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbi ala bidu adama de ni disugo ke idon ko minena pew foke nyina ko ka tay njaye ka tameta ka on ga se arabu jamano na katlaga arabu kan kala tuyanta do yere femye na fulo soro yoro fle libi katlaga ayami ta yoro jme Pakistan fanda lugu na kibina wari ni ki ga tala wartan yawa ala ko nyina ko tandaina yere bisa ala ka yatigi be o wadura ni ko ala mai de ye chefo ala mai de abido ko mena peu kai ke ka bara ke pian ira se tala fiu ira se foi la wala yu'ajjilu Allah lin-nasi ash-sharra sijalahum lil-khair adama do ngateliya chugo toron no fe cheni no fe na ya soro ala bi o nyono teliya ke adama do no fe herela ngore adama de ka teli aga ko ju ke fe chugo mi na ya soro ala ba teliya no fete la qudiya atghari ilayhim ajalahum ya ma soro je ko bana de soro adali ala ko abi munge abina ala wele o wati ni muna yerbe asbabela ayela mato abina ala wele na wuli ki sigi abina ala wele na wula ki jo amna tanyigala abi ala wele ala ko fola bade flanieta afabe ala wele ala ko yala ni ala wele o wati ni e ba ka ke mo muso banadimi meka ne ala jate de muhammad go jate e mo tane yara la ngane de bana wuli baye ay